السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه، وعلى كل من اقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الحساب والجزاء. وبعد، قال الله تعالى: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. نريد أن نقف في 3 وقفات في هذه الخطبة، ألا وهي أن الصيام أو الصوم فرض علينا منة وتكرما. ماذا يكون جزاء هذا العمل؟ ما هو جزاؤه؟ ثم إن الصوم على مشارف التوديع والانصراف. ماذا نستخلص من ذلك؟ هل نعلم أن هناك سنة الله في الخلق، في الإقبال والإدبار والبداية والنهاية؟ الوقفة الثالثة: ماذا بعد رمضان؟ هل نواصل المسيرة الإيمانية، أم أننا نتوقف مع انصراف رمضان؟ هذه الوقفات الثلاثة ينبغي لكل مسلم أن يتأملها، وأن يجد لنفسه جوابا شافيا كافيا حتى يكون مستفيدا من صيامه وقيامه.
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا إلى ما فيه الصواب وإلى ما فيه سعادتنا. من بي على فوق على بركة an bɛ tanga ɲini ni ala ye a kan bɛ an sɛma ya rabbi laban ko ɲumanya o bɛ ala ɲɛ siranɲamɔgɔw de bolo juguya tɛ silamɛ ni mɔgɔ si ni ɲɔgɔn cɛ fo mɔgɔ min bɛ adamadenw tɔɲɔ nɛɛma ni kisi an b'o ɲini alakira ye sallallahu alayhi wa sallam alakira n'a ka sodunkew a n'a teriw ani mɔgɔ mɔgɔ yi sen bila alakira sen nɔ la ka dabila fo wagati min ni ɲɛnamaya bɛ ban o tɛmɛnen ko ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko kutiba alaykum siyam ko ye sun kɛ aw ka farida ye a m'a fɔ kataba allahu alaykum siyam a ko kutiba alaykum siyam o ye sun kɛ aw ka farida ye sun kɛra an ka farida ye o ye ala ka hinɛ a n'a ka nɛɛma de ala ka hinɛ si tɛ yen min ka bɔ a ye donni minnu sigi an kunna olu sara hinɛ si tɛ yen min ka bɔ n'o ye ala ko an ka sali ala ko an ka sun a ko an ka jagaw bɔ o baara ninnu baraji min b'o la an tɛ hinɛ si sɔrɔ ala bolo ka tɛmɛ o kan est-ce que an ye ala barikada wa ka fɔ alhamdulilayi ala ye sun kɛ an ka wajibi ye ou bien an bɛ waso de ko an sunna an sera ka sunkalo sun an bɛ waso n'o de ye wa adamaden ka kɛ silamɛ ye o ala ka nɛɛma de ye a ka sunkalo yirila i ka sun ala ka nɛɛma don n'i ye ala ka nɛɛma sɔrɔ i kan ka barikada de kan ka ala barikada a y'i lase sunkalo ma salo an ni mɔgɔ caman ye sunkalo kɛ yan a bɛ banna sunkalo yɛrɛ daminɛni ni sisan cɛ mɔgɔ min banna dan t'a la an minnu b'a ɲɛnɛmaya la an ma foyi kɛ ala ye foyi minnu banna u ma foyi kɛ ala la lahidu kan min b'u ni ala ni ɲɔgɔn cɛ o lahidu kelen dafara an kan ka jɔ yɔrɔ saba miiri yɔrɔ saba an kan k'o sɔrɔ an ka sunna a fɔlɔfɔlɔ ye sun ye ala ka hinɛ ala ka nɛɛma de n'a y'a d'a ma est-ce que an ye ala barikada est-ce que an bɛ ala barikada o ye fɔlɔ ye ou bien an bɛ waso de ko an sunna wa i ka sun o ye ala ka hinɛ dɔ de dɛ sinon i ɲɔgɔn tan bɛ yen u tɛ sun o ye fɔlɔ ye filanan sunkalo kɔfɛ mun de bɛ yen sunkalo kɔfɛ mun de bɛ yen an bɛ continuer k'an ka baaraw kɛ komi an ye séminaire min kɛ sunkalo ye séminaire de ni silamɛw bɛ séminaire kɛ a kɔnɔna na an b'an yɛrɛ dege sɔnni na k'an yɛrɛ dege kɔngɔ la ka fantanw cogoya dɔn k'an yɛrɛ dege sufɛ sali la k'an yɛrɛ dege sun na an bɛɛ y'a sabati ala ye ko an bɛ se ka baara in kɛ misiriw bɛ fa don o don o kɔrɔ ye ko an bɛ se k'a kɛ dɛ est-ce que an bɛ continuer o baara kan ni sunkalo banna wa est-ce que an bɛ do tigɛ a la ka do minɛ ka continuer n'a ye wa o ye question filanan ye a sabanan sunkalo nana a bɛna don min na mumini bɛ nisɔndiyara an filɛ a bilasirali de la sisan an ni don ninnu bɛna fara ɲɔgɔn na an tɛna don ninnu sɔrɔ fo n'ala ye san wɛrɛ ta yira mɔgɔ min na sinon an ye don minnu balo an ye tile 28 min n'aw ye a seginna ye bi ye n'an y'a kɛ sunkalo kɔnɔna na u taatɔ filɛ nin ye u tɛna fo san kelen kɔfɛ
ngala ya sira mu'mina edi baye ni ala ma sira mu'mina etaye ambe mundi famiola sungolo bina beta yesiga nya famiya ko ala katabolo de ni akaddan fembe la jelena wa bebe inyesi chogo mina ibi kosi o chogo de dan fembe bebe inyesi chogo mina amban kosi o chogo de la ka fo fengo fe ni damina yoro bala ban yoro de bala godo de aw nyere amena domina mo ni so dialendo ambeta domina mo be kasi na kada ko la ko ambe segide sungalo segina chogo mina ala ka dan fe me be sego chogo de la wala ala ka foli de kanga ke an ka fenye ala ya amunu ke islamaye aya munu ke nambe su anyi sungalo chamaye adode nyina sungalo e kaseka sungalo imba anganga la barkada de kala fu kosobe doni bagaw ni sungalo bana be kala woro de ke be ala wole ala sungalo min temena ibanga batu mina anyi batu min ka kunana iba mina nyew parce que wajibité ala ka mo ka batu mina de ala ki ka batu mina o ye ala ka fasamantiya de sino be baso kemeke nala ko atamine ni kozi minye atemo gotonyo abo yurila riba famia ka fika bato mai menna ba fika mo min tamine anaka lebupe abamine ka yafi bolo kulanga ngala barkada ala ye alla se suluma ay alla sama kasuru banatana ay alla se ama kasuru limaniya be ansara kasu barkada de be kanga ke alai angana waso kwan suna koy ana madembe barake ala ka hinado de bi no fe ni biso ko barake ni ala ka hinete sega foyke wala ambe ala fo ka barkada kosobe ala mi yan sibla ni watina anga sungalo je kasurambe limaniala kasuranye ambe keneyala anganiya bana kwamba feka ala batu ala ya ngoyanye anyala batu o yefuli bade ko kanga nyesi alama subhanahu wa ta'ala fulana sungolo tato fulani mbalimaw ambe ka abla sirade anana domina mumini be ni sodiara akira hera bay surtout ambolo maliko no nyina ambe geleya munun konnana moko sima miru ko sungalo mbetame ni jogola sungalo yere temena ni vitesse mi maliyo mbolo nyina iba ko anyogo sungalo madlikana temena ni vitesse de awamma foy santa kono antumbe sra fengo fay akono nana ala yankisa bela jerema malo madese sukoro madese foy madese kasro jamana be jamana datkunendo minando yoro tabolo alhamdulillah rabbil alamin wa rabbade o talihi anganga anyere suma ula sungalo nana tara anwere nana de esga mbeta wanteta sikasita la mbeta de sikasite koni ima banalila ite basaglima nasagina kasoro bara nyumante o de ko juguye min yalama de ni yo don ibe jijare ibe bara nyumanke bara nyuma mundu seka kiye sininya sigiye ibe ta jigi bara nyuma munuka lahara saya kove nani lahara e kogo kelende sofla kogo kele biriki dengele ne buru nyokonche ni tani sokoro doro ibe ni so de kono mini segoni dema do ibe bonyana ma yakono kata lahara ya ala e fembe lahidu tayi ay fembe dama fana ay fembe lahidu tayi ay fembe dama fembe bambolo ya me lahara ko beli ka barake ika fendo soroi ako beli ka barake ika fendo soroi baraka ke bara nyuma ye
ngani nyuma ani akaki alakira ka tabolo kan o de baara condition fila min bɛ baara la o y'o de ye n'i bɛ baara kɛ i ka kɛ ala ye baara kɛcogo fana ka kɛ alakira y'a kɛ cogo min na sallallahu alayhi wa sallam hadisa dɔ bɛ yen hadisa in sahalen tɛ mɛ mɔgɔ bɛ wajuli kɛ n'a ye k'a fɔ la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu bi mɔgɔ tɛ kɛ mumini ye fɔ mɔgɔ min ka d'a ye ani alakira nana ni min ye n'olu de kɛra kelen ye i tɛ kɛ mumini ni i ka ŋaniya ma kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ka taa sira de sanfɛ o tuma na an ye darsu minnu ta an ye leçon minnu tiré o de ye k'a fɔ ala ka sunna don fɛn bɛɛ b'a ɲɛsi ka na a bɛɛ bɛ segin k'a kɔsi ka taa fɛn bɛɛ bɛ damina yɔrɔ b'a la ayiwa ban yɔrɔ fana b'a la o y'o yɔrɔ ye n balimaw n'an tɛmɛna la sunkalo n'a tɛmɛna an bɛ mun de kɛ ni sunkalo in tɛmɛna sunkalo tora tile 2 dɔrɔn dɛ alakira sallallahu alaihi wasallam n'a ka mɔgɔw u ye kɛlɛ min kɛ uhudi kɛlɛ la mɔgɔw y'a mɛn ko alakira sara kafiri dɔ tun bɛ yen ibn qamiya ala y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko ale ye alakira faga sallallahu alaihi wasallam kɛlɛ bannen kɔfɛ abu sufyan ibn harb ale bɔra kafiru la ka ɲɛsi silamɛw ma ka ɲininkali kɛ afikum muhammadu bawula wa siɲɛ 3 alakira ko a kana jaabi dɛ a ko afikum ibn abi quhafa abubakar sidiki bawula wa siɲɛ 3 alakira ko mɔgɔ kana jaabi dɛ a sabanan ko afikum umar ibn al-khattab umaru bɛ yen wa umaru ma se ka yɛrɛ mara umaru ko ala jugu min man di ye ala y'o de ɲɛsigi o de bila i ɲɛ yan mahamadu bɛ balo la abubakar bɛ balo la ne de filɛ ka kuma ne de ye umaru ye n'i bɛ kuma an masa kuma min fɔra bolo ye ko ala kɛra sara galon dɔ a ko umaru ye ala i bɛ kale ni ala ye ko mahamadu masa wa ala umaru ko ala i bɛ kale ni ala ye ko ala kɛra masa a ko wallahi n dalen b'i la ka tɛmɛ ibn qamiya kan n dalen b'i la ka tɛmɛ ibn qamiya min y'a fɔ ko ala kɛra sara o kuma min fɔra munafiki minnu tun bɛ ala kɛra nɔfɛ caman murutila ko ala kɛra sara o ye ko bannen ye ala ye aya jigi kuranna kɔnɔ ko wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul muhammadu tɛ foyi ye fo ciden caman nana ɲɛ afa imata aw qutlan qalabtum ala aqabikum n'a sara ou bien n'u y'a faga a bɛ segin a ko de ka bɔ silamɛya kɔnɔ wa man yanqalib ala aqbayhi falan yadurra allaha shay'an ni mɔgɔ min seginni ko a tɛ foyi tɔɔrɔ a la o ɲɔgɔn de ye sunkalo ye sunkalo a taara dɛ ni a daluya ye a baara minɛ ni daluya ye i ka changer dɛ mɔgɔ si t'a dɔn an bɛ sunna mɔgɔ si t'a dɔn i ka sun minɛnen wa a minɛnen tɛ mais dɔnnibagaw ye taamasiyɛn 2 de fɔ taamasiyɛn caman fɔ mais 2 bɛ yen n b'o fɔ aw ɲɛna o 2 ye ko alabato kɔfɛ ni alabato nana dɔrɔn o b'a yira ko alabato fɔlɔ ye ɲana de alabato ni adamaden y'a kɛ a banna i seginna ka continuer ka alabato kɛ o b'a yira ko alabato fɔlɔ min tun bɛ yen ala y'o minɛ de o ye taamasiyɛn fɔlɔ ye a filanan i ka changer sani alabato in kana i tun bɛ cogo di a tɛmɛnen i tun bɛ cogo di i labanna ka kɛ cogo di olu ye taamasiyɛnbaw de koyi adamaden bɛ se k'o jateminɛ sunkalo ɲin tun bɛ riba baara la sunkalo ɲin tun bɛ dulɔmin na sunkalo min tun bɛ baaraw de kɔnɔ sunkalo nalen n ye fɛn caman faamuya changera n tɛ dulɔmin n tɛ taa baara la n tɛ riba dun baara jugu ni adamadenw b'a kɛ i bɛ n ye caman bɔ a la o ye taamasiyɛn de ye ko i tun bɛ baara minnu kɛ ala y'u minɛ mais ni sunkalo banna u ye kalo fɔ k'a fɔ kalo yera yɔrɔ min na dɔrɔn e bolo ala yɛrɛ de ka dossier de farala ɲɔgɔn kan ka bila kɛrɛfɛ o b'a yira n balimakɛ k'a fɔ e ka baaraw a ma ɲa dɛ baara ma ɲa dɛ o de kosɔn an k'an yɛrɛ kɔlɔsi sunkalo tɛmɛnen kɔfɛ fɛn caman de bɛ yen n'a bɛ se ka continuer adamaden bolo
ibo barawke pour que kabatu akatu ngona ala kira sallallahu alaihi wasallam ala ayafana kwanga kanjijade ala yafala kiranyana ko wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin ala batu fossa yakana domina sayabina domina ramadan sitaro ambela de la ka hakimu manda ambela jalema aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum li sa'iril muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنبياء لفوك على بركدا كسلي على كراك صلى الله عليه وسلم قد بوت شامني على بلو على كاك على كراك صلى الله عليه وسلم لكرنا كسود جنكو أني سابا منو نيادمي أني مغا منو تورو لكو كنا بلا فو وقتنا بل ما ونسنغلو بنا sunyoro la tile woro be wajibite min yadamade min ya suwa kai atile woro be fara sungalo ka be ko mi yetle bi sabani woro de su har ni sungalo ka tile mu ngani kono doy ala ba jate min ko yetle bi sabani woro de su o tile bi sabani woro o be sara san kalo san tile keme sabani bi woro de la abe saro de la ibo baraji soro kosobe suworo be munu ye tile saba suye kalo wajibite meni mo mi sara la akay sumbe ala misa sumbe tene sumbe ala kala tumboke atumbe su ala misa atumbe su ntene wuye sun nyumonde sun biara made farkolo seniyade kabe farkolo seniyade ambe tahajjudu mingeya sufe ani nafila salimu be ke tarawihu ala kala tumba tahajjudu de ke ay tarawihu ke tle sabade ayabla sunala kala sungalo tew abe arakanta ni kala de sali arakan seji wo nafila arakan saba wo witri sungalo te ate foy faraninka Aisha aka hadisa be Bukhari kono ka la tasal an husnihin wa tulihin arakan unya chunu janya mo tayini kali kola hadisa be alakra nya maria kanga sufe na bila salike hadisa be ko salisi mafsani sufe saliye fo farda sali no yes fajiri salini salifana salini la gasala salini so futrini sawfay no mutabana salicité min kafsa nafila salila katme sufa salika hadisa be bilal ya hadisa riwaya ke abu darda ya riwaya ke jabir ibn abdullah hadisa riwaya ke hadisa be tirmizi kono abi dawud kono ko fala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko anga sufe salike parce que ye mungu mbanye uluka tasira doye no ye nabi nyunawe utumbe ala botu sufe min ka sali choko nan ka sali choko e kele jom min ka sali choko nan ka sali choko te kele jom sufe utumbe occasion de profiter o be ala botu o sali do ala madengere ala lak abika junubu yafa avec sababu ka junubu be yafa abi farkolo seniya kabo banawla hadi saybe kwanga sufe salike alaykum bi qiyamil layl fa innaha sunnatu man kana qablakum mu'minun tumbawni uluka sunado niyake maqribatun tuqarribuka ila Allah abi ramadan gere alala de sufe sali parce que ale yira tsika ka kono parce que mo ti kalama ibaka ala doronde avec sababu ka junubu chama be yafa avec sababu ki farkolo seniya kabo banala ni hadisa waraw chama de be munum bayra na kapo ambisika sufe saluke ande lala koy anya seminary ke sungalo konnana
بيبنا مسركونو بيبنا مسركونو هل التهاجر سلي سوفي سلي مسري بفار ما دونا ما أكنك كفونا مبارا يا متى فمغير يا أون صلى يا في أون صلى يا فرد أكنك وير أكاك على بارد أكاك إننا دقيا إيكا دبلومتا إبتا بارد كنا إيكا سكوننا أكرود نانا سمينير دي لانيا دقي أو نيادو نكاس دبلومي بمبلوم بافي كتا بارا كنا نيا دبلومي سورو كتابلا إيكا ولي سكونو كداتو كلا نفتالا إبه بارد كنا وي دبلومي فاسون بده إما بارا كنا نفاسيتالا بريكو سنبالما وانبه على دلي على كحكي من دام بلا جلما أني بارا منو كسمالو كنا على كبارا منو نغيانيه على كبارا منو بمنانيه على كنانكا سكين كفوي على كنانكا سكين كفوي اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واحمينا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا اللهم في من خافك واتقاك يا رب العالمين اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا اللهم ومرضى المسلمين اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين وقم إلى صلاتكم يرحمكم الله